Ka to États-Unis jamana ɲɛmayaso la, Joe Biden kumana Bashar al-Assad ka fanga binnen ka Siri banbagaciw ka kɛlɛfɛrɛ dɔ senfɛ. Assad ka fanga labana ka bin nin fanga in bagara mɔgɔw b'a yirikaw de ma k'u tɔɲɔ ka kɛwalejuguw k'u la ani k'u faga Siri wa nin fanga in binnin kɛwale ɲuman dɔn sariya siratigɛ la. Siri jamanadenw ka nin laɲini bɛna dɔn tariku kɔnɔ n'a bɛna kɛ sababu ye u ka sini ɲɛsigi bɛ jɔ n'u tun b'a nɔfɛ kabini waati jan u ka jamana kɔnɔ. Joe Biden y'a lase fana k'a fɔ ko États-Unis bɛna latigɛ dɔw ta ka kɛɲɛ ni kow taabolo ye Siri i n'a fɔ ka baara kɛ ni jamana in sigiɲɔgɔnw ye. An bɛna min kɛ sisan o de ye ka Siri sigiɲɔgɔn jamanaw dɛmɛ i n'a fɔ Jordani, Liban, Irak ani Israël tuma min ni bagabagaliw sera u ma Siri ka dɔn latɛmɛ fanga kɔnɔ. Jamana ɲɛmaa sugandilen Donald Trump ale fana y'a fɛla lase a ka bɔlɔlɔ forobakumayɔrɔ Truth Social Media kan. Assad tagara a bolila ka jamana bila a dɛmɛbaga ni o ye Rusi ye mun ɲɛmaya bɛ Vladimir Putin bolo o ma se k'a lakana. Tile kelen o cɛ Donald Trump ale tun ye a lase fana bɔlɔlɔ forobakumayɔrɔ kan k'a fɔ ko Siri kɔni cira bɔgɔbɔgɔ ko États-Unis teri tɛ o la ko États-Unis man kan ka foyi kɛ Siri ye sabula ko jamana in tɛ u ka kɛlɛ ye. Bashar al-Assad ka fanga binnen sewaka ni nisɔndiyakanw bɔra jamana in kɔnɔna la nka kodɔnmaŋanaw ka fɔ la nin man kan ka maa si kɔni la ɲina a jamana in ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔ. An kan ka hadamadenw ka hakɛw ani ka dumunikow jateminɛ ni dafɛ jamanaw ye minnu bɛ ONU kɔnɔna la. An kan k'an janto ka kɛɲɛ ni taacɛ marifa dɔw ye minnu bɛ jamana in kɔnɔna la sabula an t'a fɛ a ka bin an juguw bolo. Ka kɛɲɛ ni États-Unis ka nafasɔrɔ siraw ye ani a teri minnu bɛ Siri da fɛ États-Unis bɛna a lajɛ ko ɲuman a maa mun bɛna jamana in ɲɛminɛ ani fana o tigi bɛna taa sira mun fɛ.